Foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila on du tele ka kunnafoni kɛnɛ kan. An bɛ Otukalo tile 6 la sanba 2023 kunnafoni ni ale wagati seli. Mali ni Burkina olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni ka dɛmɛ ka kɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma ko sababuya kɛ CEDEAO mɔgɔ u ye lajɛ dɔ kɛ juillet kalo tile 30 o tɛmɛnen na o lajɛ in kɔnɔ ni o yɛrɛ kɛra Mali ani Burkina Faso olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma ko sababuya kɛ CEDEAO mɔgɔ ye kumakan min fɔ ka ɲɛsin u ma ni o de kabini fanga dafiri o kɛra Mohamed Bazoum na CEDEAO mɔgɔ olu y'a ɲini Niger finitigilakaw fɛ k'u bɛ dɔgɔkun kelen de di u ma walasa ko Mohamed Bazoum fanga ka se ka sigi u ma ko ni o waleya ninnu ma kɛ k'u bɛ CEDEAO kɛlɛkɛcɛw ka olu bila ka taa Niger jamana kɔnɔ. O kɛlen an ka jamana gouvernement ka kuma lasela colonel Abdoulaye Maiga juillet kalo tile 31 o tɛmɛnen na ale ye communiqué dɔ kɛ. O communiqué in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni fanga yirala Niger finitigilakaw la ko bɛ n'a fɔ kɛlɛ kɛra ka ɲɛsin Mali fana ma ni o ye déclaration de guerre. Ko kɔnɔna na ko Mali k'a bɛ bɔ CEDEAO la wa fana ko o sen bɛ don a kɛlɛ la. Burkina Faso olu fana o ta kɛra o cogoya kelen na. Hakili jiginna CEDEAO mɔgɔw ka ni hakilinata in o taara kabini juillet kalo tile 9 san 2023 ni o kɛra u ka sommet dɔ kɛnɛ kan Guinée Bissau. O sommet in kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ ko jamana fɛn fɛn ni olu ye fanga dafiri kɛ jamana ɲɛmɔgɔ la ko CEDEAO kɛlɛkɛcɛw olu bɛ taa u jamana kɔnɔ ko fo ka basigi sabati o la. O waleya tɛmɛnen Niger finitigilakaw olu ka ɲɛmɔgɔba ni o ye général Christopher Musa ale y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen min taara ka di Niger finitigilakaw ma ko ni o tɛmɛna ka sɔrɔ u ma fanga sigi Mohamed Bazoum ma ko ni CEDEAO mɔgɔ ye yamaruya di u ma k'a bɛ a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger jamana kan walasa ko fanga bɛ se ka sigi Mohamed Bazoum ma cogo min. O waleya ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ alamisa tɛmɛnen ni o bɛna Otukalo tile 3 ma Niger avocat olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ u ka o lajɛ in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko fanga dafiri ko tɛ u fɛla ko ye wa k'a tɛ sariya la nka ko CEDEAO mɔgɔw bɛ ka ɲɛɲini mun fana kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana ma ko o fana tɛ sariya la o kosɔn u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna hakili jagabɔ kɛ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen k'a bɛ se ka ɲɛnabɔ kiribulon min ɲɛma k'u bɛ hakili jagabɔ kɛ o ko la ko ni o sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la k'u bɛ tila ka o kunnafoni k'aw jɛnsɛn. Général Abdourahmane Tiani ale ye a ka ciden bila ka na an ka jamana na ni o kɛra arabadon Otukalo tile 2 ka na bonyamasigi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana gouvernement ma ani fana Mali ka Mali to CEDEAO mɔgɔw ka ɲangini kɔnɔ wagati min na Mali ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a ka ɲangini na u nana hakili falen kɛ o koɲa la o tɛmɛnen kɔfɛ Général Tiani ale ka ciden a tilala ka taa Burkina Faso ka taa o ko kelen na a ye mɔgɔ min bila ka na o de ye Général Salifou Modi ni ale kun ye chef d'état-major général ye Mohamed Bazoum u ka wagati kɔnɔna na ani lasigiden fana kun don Émirats Arabes Unis na nka kabini Général Abdourahmane Tiani n'ale sigira Niger jamana ɲɛmɔgɔya la ale y'a kɛ a ka vice-président ye. Journée internationale de la femme africaine ni dɔw b'a fɔ o ma ko JIFA ale ye don ye don min bɛ bɛn juillet kalo tile 31 ma wa o hakilina ye o bɔra Awa Keita de la ni ale ye maliyɛn ye. Awa Keita muso cɛsirilenba kun don ni sage-femme kun don wa fana a kun bɛ politigiw olu baara kɛ ni hakilina ye o bɔra ale de la. Bamako kɔnɔ centre dɔ o tɔgɔ dara a la n'a bɛ fɔ o ma ko centre Awa Keita. Awa Keita a ye baara caman kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye a yɛrɛ ka bangeli ye o kɛra kabini san 1912 ni o kɛra Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔna la a yɛrɛ fatura mai kalo tile 7 san 1980 k'a si to san 67 ɲɔgɔnna la. Madame Sidibe Rokia Doumbia ni dɔw b'a fɔ a ma ko Tata Rose ale ka kiri olu jaabi bɔra Otukalo tile 2 tɛmɛnen na ni o bɛnna arabadon ma ɲangini mun taara ka a sɛgɛrɛ o ye san 1 kaso ani fana ka se fɔ wari $1,000,000 ka o amani ka o fana sara hakili jiginna a ka minɛli o kɛra kabini marsi kalo tile 15 san 2023 ko sababuya kɛ k'a ye kumakan dɔw fɔ ni Otukalo tile 4 tɛmɛnen ni o bɛnna juma ma Mali Baki 2023 olu o jaabi bɔra hakili jiginna wa ko mɔgɔ minnu kun bɛ ɲɔgɔn dan na Baki na o kun bɛ taga bɛn mɔgɔ 2,012,862 olu de kun bɛ ɲɔgɔn dan na nka ko mɔgɔ minnu sen bɔra a la ni fraude dira minnu ma ko kun bɛ taga bɛn mɔgɔ 70 hakɛya la
wa min jaabi yɛrɛ fana ye ko 100 sara la mɔgɔ 25 ni 70 ni 3 ɲɔgɔnna o bɛ a kɔfɛ k'olu de sera k'a lasɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ ye sebaya sɔrɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan n'a bɛ fɔ o ma ko premier national a bɛ fɔ ale ma ko Isaac Kawu Gahi ale de pasira ni moyenne min o de 17,60 k'a bɛ bɔ kalanso min na o de ye ko lycée Castor tarata tɛmɛnen ka a dugu jɛ araba la bingalikɛla walikɛlaw olu ye bingali ta ka ɲɛsin mɔnikɛla mɔgɔ 9 o ɲɔgɔnna ma wa yirala k'a fɔ ko Cameroun ni wagati laban in na ko bingali wale ko bɛ ka caya u ka yɔrɔ la wa mɔgɔ minnu bɛ ka baarakolon ninnu kɛ k'u ye fɛɛrɛ kura sɔrɔ o fɛɛrɛ kura ninnu cɛla ko o dɔ ye u bɛ bɔ mɔgɔ 6 ka se mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna ma sufɛla fɛ ko walasa mɔgɔw kana se ka u lakɔlɔsi ni u bɛ bingali wale ninnu kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ma ni laban min kɛra o kɛra u ka Lac Tchad fanfɛla de la ne nin kɛra ka ɲɛsin mɔnikɛlaw ma mɔnikɛla mɔgɔ 9 olu cɛla u ye mɔgɔ 8 ka o de sɔrɔ ni ka olu kantigɛ a 9nan u ye o to yen nɔ ko walasa o bɛ se ka kunnafoni ko k'a di duguden tɔw ma cogoya min na o kosɔn mɔgɔ min balolen tora o y'a ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ min ye nin baara ninnu kɛ k'o ye Boko Haram ka kɛlɛkɛcɛ ye ni bingali wale ninnu tɛmɛnen kɔfɛ tuguni u tilala ka filanan wɛrɛ kɛ o filanan in na u ye mugu ka o ci mɔgɔ wɛrɛ kunkolo de la ni o kɛra Cameroun dugu min na a bɛ fɔ o de ma ko Jakana ni ale bɛ commune de fɛ a bɛ fɔ o ma ko Mura o fagalen tɛmɛnen kɔfɛ u ye baganw caman ta ni ka taga ni o ye n'an bɔra an bɛ taga Uganda kurun dafirila ni mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 4 ni o kɛra u ka Lac Victoria la o mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 4 cɛla mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna olu de sata bɔra ji la ani mɔgɔ 9 olu ɲɛnɛma o sera ka lasɔrɔ a tɔ olu ɲɛma tununa finitigilakaw olu ka kunnafoni na olu y'a yira k'a fɔ ko ni waleya sɔrɔla fɛn min fɛ ko minɛnw de kun ka ca kurun kɔnɔna na ko sabula mɔgɔw bɔlen kɔfɛ charbon ani dumunifɛnw caman ko olu fana kun bɛ a la ni o dantɛmɛ wale de kɛra sababu ye ni kurun n'a dafirila ni mɔgɔ ye nka hali bi ko ɲininiw bɛ sen na walasa mɔgɔ minnu ma se ka lasɔrɔ ko u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka olu lasɔrɔ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana kan olu ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Ari Kona bɛ di ala ye ale miniji dɔgɔya uti kalo tile fɔlɔ san 2023 ka si to san 89 na Ari Kona bɛ di ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko Ashkabi ale bangera mɛ kalo tile 5 la san 1934 ni o kɛra Dawukoro wa a ye jɔyɔrɔ caman ka o sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana o fana kan ɲɔni a ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye baara kunfɔlɔ minnu kɛ o dɔ cɛ la o dɔ daminɛna kabini janvier kalo tile 21 san 1966 la fo ka taa se juillet kalo tile 27 ma san 1977 n'a kɛra sɔrɔ minisiri a ka o baara ninnu kɔnɔna na o kuntagala bɛɛ lajɛlen bɛnna san 11 ani kalo 6 ni tile 6 o hakɛya de ma o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala ka kɛ Côte d'Ivoire Assemblée nationale o ɲɛmɔgɔba ye ni o baaraw yɛrɛ daminɛna décembre kalo tile 22 san 1980 fo ka taa se san 1993 hakɛya ma o baara ninnu olu hakɛya o bɛnna san 12 ani kalo 11 ani tile 15 hakɛya de ma o de tɛmɛnen kɔfɛ min ye Félix Houphouët-Boigny ye ale ka fatuli la o kɔnɔna na Ari Kona bɛ di ale ye o jɔyɔrɔ data o kɛlen ka fatu ni Ari Kona bɛ di ale kɛra Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ye o de senfɛ ni o daminɛna kabini décembre kalo tile 7 san 1993 ka taa a laban décembre kalo tile 24 ma san 1999 ni a yɛrɛ ye san 6 ani tile 17 kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la a ka fanga dafiri a ka fanga bini o sɔrɔla fanga dafiri de senfɛ ni mɔgɔ min yɛrɛ ye o kɛ a la o ye général Robert Guèye an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin de an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma dantɛ foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli ka o lase an ka dibila baaraw olu kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani fana ni aw bɛ fɛ ka to ka an ka kunnafoni ka u lajɛ a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa Production o ka bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛla la ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la ala ye baki don mɔgɔ minnu garisigɛ la ala ka kɔ kɛ u ma hɛrɛ
wa mɔgɔ minnu ma se k'a sɔrɔ fana Ala ka san wɛrɛ yira ani olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na walasa Ala bɛ se ka sababu ɲuman di ani u ma cogoya min na a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye